Sono insomma. Ma insomma. E si gleme chi su mamma. Perché coba aku nanti mau bulu kun. Aku mau lagi segi semua. Ana togi sega miri sa. Wakati ko re don me teme yame. Malo ere to mancham. Totura don nora awo. Oye mo kilintani akedoro mikla ko to bisan no. Ai. Ne mo kilinta hakedo. Ko to bi ko du. Ne be bo ne be tanya ni. Ai net se ko ke. Ani lo ma nya kilin lu ma to ba meje ko du. Iwe soro ka tanya ni. Ba to bi sisa. Yame. Awanyame. Antle. Maliki. Kon basiti la. Bashi bena. Ega gena Dema bon kanana dema yini ngazige. Ega fengo yara chuo. Enko. O fenjbe. Kala ban chairman nere. Nega junte la. Eka juru. Nya fami. Ne jurum dila. Nana nga juru de kan. Mene hakila ma dine ma tancho la de. Dema chuo ni. Aywa nya fami. Juru na la sona ma mena dima. Juru de ni juru dori la iba yini ga sarabi. Ya foma jagore bi yere la nyina ne ga juru ko. Ebe ta muso mti beramata. Ebe soro ga ni jone ma ko e bologo ne ma do e la tanto. Ebe ne ga juru ni ga dia. Maliki. Kana funga so kan dogaya. Nta ke chugo ide. Ne tare bila, nga juru de bila, ebe nga juru ni ga sara. To amiti datudu. Nyame. O fanda muso ti bolo ebe ta yinyo ko ro wodi ma. Ebe nga juru ni ga sara so mi datudu. Tono. Mali gani mo langulo yandu. Chen yi kuma gani befo kono juru ye chen. Ale ne ni nyogo chen ngeteri de. Metanya ini du kona kana. Dumuni mo na kabante dumuni mo. Ai eko du. Eko du. Metanya ini kana. Asigni nyuma. Musa. Right. Saba. Edu yel jarane. Were nyano. Onwa ibena doja wallahi nere yama Musa. Segem bi mina bi. Vraiment tiens là. O jarane mume Musa. Bon, comme ya maga djuma. Donc we mundu la ngome fa kana mina comme si sama no yere bulu quoi. O jume. Nyina. Musa ne hakili to la de. Ne re kon dawal be ban. Ne mun be madnu. Mais Musa de ta dongo segili bola o. Ne hakila yo ne matindi o. Ai ne ma di matere ne adime gi yere de manyani wati mchani wati sera mena kana no fe. Aywa nyame na lo sonama benasa Donne ben wati ni bon ne re dawal be bayla quoi. Ibiti nu muso koro ite saka muso mbalo ite saka muso mferego. Ite saka kora bla Musa ne ka muso ko ni ika fen ko te nyonya sira la ko ni ka muso be mbule ese nga muso ko ni ka fen me nyonya sira la ni ko ngi ka fen dima ba dima ne re hakila ya dima ne ma ronge ya dima ko sira de ni ko nga fen dima ba dima abana nga muso ko kuma ayi atsaka to ne ni ado ite saka dora to o dodo mo muso ko kuma na ta
Ma, ale dɔ dɛ. Kɔrɔ baasi. A b'a kan. Ma. Don yɛrɛ ni bɔra fɛ yen, action min kɛ tiɲɛ na. A ma diya n yɛrɛ ye wa i m'a faamu. Mais n ka juru de b'i cɛ la. N bɛ k'a dabɔ i yɛrɛ de kama wa. E wani mara Mali e ye mun kɛ o tɛ ko kɛta ye. E teri de don kelen e wari di ne cɛ ma don min na i m'a d'a ma denbaya la e y'a d'a ma k'a sutura de e bɛ t'o nɔfɛ denbaya la ka taa kɛ manamanakan fɔ ye. Non cɛ don sa ne y'o kɛ yɛrɛ de kama parce que e ɲɛ b'a la i bɛ sɛgɛn na i tɛ fantanmuso e ye juru don a la e yɛrɛ ale la e de kama est ce que tu vois parce que a man di i ye i bɛ tɔɔrɔ ni fɛn minnu na olu man di n ye quoi. E de bɛna ne b'o la. Ouais si n bɛna solution de kɛ pour k'i bɔ a la. Aliki i taara kuma min fɔ o donna o ka k'a fɔlɔ na a laban ye i sen ka na se ne cɛ ma k'i bɛ taa manamanakan wɛrɛ fɔ i y'a faamuya. Ala manamanakan e tɛ k'a faamuya sa n bɛ fɛ k'i bɔ degun kɔnɔ de. Ne tɛ fɛ k'a faamu ni e filɛ e yɛrɛ filɛ dɔ ka taa k'a bɛ taa e muso nɔfɛ ou bien e tɛ terikɛ k'a fɔ k'a bɛ e muso fɛ e yɛrɛ bɛ sɔn o ma. Non n'i y'o kɛ ne la n b'i tuer. E k'a imaginer i yɛrɛ. Mais e tɛ ne ye waritigi de wari de bɛ ne kun. I m'a faamu ne ye waritigi de donc ne tɛ fɛ e tɛ fantanmuso e yɛrɛ b'a dɔn. Furu sa ka bɔ n kunna dɔrɔn n y'i furu. E ka furu sa ka bɔ n cɛ kun. Ni e de don sisan nɔ dɔ k'a fɔ k'a bɛ e muso ta k'a ka furu sa ka bɔ e kun wari kama e bɛ kɛ cogo di. Kɛcogo yɛrɛ t'o la o tɛ se ka kɛ yɛrɛ. Wa ne fana tɛ se ka ban cɛ la e kama. Non wari ko parce que fantan de don. Ni fantan don an b'a ɲini k'i ka juru sara kɛ Maliki ni bi bɔra la i sen ka na s'anw ka so manamanakan na i y'a faamuya. Ne fɛ ka mun f'i ye o ye i kana se anw fɛ yen k'i bɛ taa mara i bɛ wari d'a ma don min na e y'a d'a ma sutura de la a kɛra denbaya de la e bɛ taa denbaya la k'e bɛ taa ninnu fɔ ninnu tɛ maa ɲɔgɔn k'e terikɛ fana de. Teriya to yen sa ne mago tɛ teriya yɔrɔ la ne mago bɛ la. I dun ka teriya la yɛrɛ. Non adamadenya tɛ tile kelen. Fantan de don waritigi ni fantan tɛ se ka teriya kɛ. Don dɔ la fantan o ye don dɔ la fantan. Non o to yen ne an ka sira foyi t'o la n b'i bila hɛrɛ de kɔnɔna la. I ka hɛrɛ o k'i muso ye. E ka taga to la lajɛ wa ni muso ɲuman ba ye n bɛ ka fɛɛrɛ kɛ pour que n bɛ se ka hɛrɛ k'a ye k'a bila hɛrɛ kɔnɔna la o fana tɛ ka se k'a faamu mais n'i sera i cɛ yɛrɛ ma don min k'a fɔ a ye i bɛna dɔn ko n bɛ sɛbɛ la tɛ foyi f'i ye n'i sera a ma don min k'a fɔ a ye ko n bɛ n'i minɛ a la i b'a dɔn ko n bɛ sɛbɛ la. Musa mɔgɔ tɛ e sigilen bɛ yan nɔ. O ka di. Non o ka di. Baasi foyi tɛ yen baasi foyi t'u la e kun mago bɛ yɛrɛ de la komi i cɛ tɛ yan ne kun mago bɛ de la donc ala ye mɔgɔ d'a ma mago kɛ kelen ka dɔw kɛ nafolotigi ye ka dɔw kɛ fantan ye i t'a dɔn cogo min na i bɛ se ka kala k'i ɲɛ tuma na. E y'o fɔ mun na. komi sigida kɔnɔ sigida la bɛɛ ɲɛ b'a la i bɛ tiriki tɔrɔkɔ min na i cɛ nɔfɛ i bɛ bɔ i bɛ taa malo ɲini i bɛ bɔ i bɛ taa sɛnɛjalan ɲini e b'i cɛ fugari in balo. O de ye nakun ye diyara n ye ne min fɛ yen kana bɔ i ka so k'i bɛ na ne cɛ dɔgɔ an ka so a tɛ bɛn ma dɛ nin ka k'a fɔlɔ n'a laban f'i la dɔ ka taa e ka so ka taa e muso lasigi ka ni ɲɔgɔn fa e b'i bila pilasi jumɛn na. A tɛ bɛn ne ma. Yɔrɔ a tɛ bɛn ma n'a tɛ bɛn i ma cogo min na kana na ne cɛ dɔgɔ bi taa kɔ bi taa ye bari nin ye dɔgɔyalima nin. Non ne m'i dɔgɔya komi e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ se foyi t'i cɛ donc ka di ne k'i furu sa b'i cɛ kun ne k'i furu i ka bɔ tiriki tɔrɔkɔ in na. Yɔrɔ ne cɛ n'a ka tiriki tɔrɔkɔ a ka di ne ta ɲɛ n'i nakun faamu nka ɲɛ min y'i natɔ ye o ɲɛ kelen k'i tatɔ ye n bɛ fɛ i ka wuli ka taa. O de don donc i cɛ na i b'a fɔ k'a ka juru sara n'an m'an ka juru sara fangaw b'an bɔ ɲɔgɔn na. I ka juru bɛ sara e ka taa dɔrɔn n'i mana kelen ni fila sɔrɔ ka bila pɔsi kɔnɔ o bɛ fili a yɛrɛ ma. Ma. Naamu. Hakɛ to dɛ. I bɛ ka ne wele.
Ma a gɛlɛyara dɛ. Cogo di? N'a fɔra ko cogoya tɛ yen. Ne yɛrɛ sigilen don magasin mun da la nin impôt mɔgɔw fana y'o fana datugu. O fana datugura? Datugura dɛ. An bɛn'o kɛ cogo di sisan? Cogoya wɛrɛ t'a la koyi. I b'i jija i bɛ taa o fɛ yen de. N'i sera ka mun sɔrɔ i kɔrɔkɛ bolo i tɛ na n'o ye an k'o dun. Ne bɔra yen sɔgɔmada in na. Ne nana ni sɛnɛ dɔ ye ne bɛ k'o yɛrɛ de labɛn pour que an ka se k'o dun. Ma n bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna. Komi e yɛrɛ filɛ nin ye, i ye muso ɲuman ye. Wa wagati ma taa k'i to yen. An bɛ degun kɔnɔna na. E b'a dɔn ne b'a dɔn. A kɔni kun ka di ne ye n'i bɛ se ka taga i ka taa. N'i ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ o k'i furu lala i na lafiya. O kɔni tun bɛ fɛ k'o kuma de f'i ɲɛna. Tɔnɔ, o ma ne ye ko dɔ de kɛ la? Ma foyi kɛ n na. Ne nege bɔra e la dɛ. Ayi. E bɛ nin kuma sugu fɔ mun na? Sɛgɛn n'a wagati de don. Ne tɔɔrɔlen tɛ. Ne ye diɲɛ fɛn o fɛn sɔrɔ ka na n'a ye an b'a dun. Hali n'o ye buru ye ne b'o dun. Wa ne bɛ n sigi o kan ne tɛ taa. Tagaliko kuma in kɔni o bɔ a la pewu. Tɔnɔ kasi ya? Cɛ tɛ kasi koyi. Nin bɛɛ Ala ka lajarabi dɔ de nin bɛɛ bɛ ban. Kasi tɛ. E ɲɔgɔnna muso o ka dɔgɔ furuso sigi la. N'a fɔra ne ni n ka gɛlɛya tɛ. E sɔnna ka sigi ne bolo. O t'a la sa, o ye Ala ka latigɛ de. Kasi ko tɛ nin i ma kun. Don dɔ la tɔɔrɔ in bɛɛ bɛ ban. Ne de ko n bɛ n sigi a la, n bɛ n sigi a la. I y'a faamuya? A bɛ ban. Cɛ tɛ kasi sa Tɔnɔ, kasi dabila sa. Ne de kan ka kasi. I y'a mɛn? A bɛ ban don dɔ la i ɲɛji cɛ y'a mɛn. Ala ka to n kɔnɔ. Awɔ, Ala sɔnna. Furu de don. I ɲɛji cɛ sa, n bɛna dumuni la n'a mɔna y'a mɛn. Muso ɲuman. Nɔɔsi. Nɔɔsi. Musa ni tile. A bɔra. A bɔra? Ok, e ka na ka taa. Min? I fanga lajɛ, an bɛ taa polisi la bi. Polisi? Komi Nɔɔsi tɛ yan nɔ, e ka na ka taa an bɛ taa ɲɛnabɔ. A ser'o bɛɛ ma? A tɛmɛn'o kan yɛrɛ. O polisi. E bɛ sɔn ka taa n'anw ye polisi la? E de ba kuma caman tɛ ni Nɔɔsi tɛ an ka taa fanga la sa. Juruko in ne sɛgɛnna kuma la koyi. Dusuku tɛ kuru k'a bɛ kuru dɛ. E k'i sigi an ka ɲɔgɔn lafaamuya. Ayi, k'an sigi cogo di? I sigi bana an ka ɲɔgɔn lafaamuya. N'i deli sigi. A ka kɛ kuma ɲuman ye dɛ. Awɔ, a bɛ kɛ nin. N'a ma kɛ kuma ɲɛnama ye, an bɛ direct kɛ sisan. Deli a ma se fanga la taga ma. A tɛmɛna fanga la taga la. A ma se o ma sa. Adamadenya la i ka fanga ko in bila bani. Ne tɛ fanga ko bila dɛ. Ne ka juru b'aw la, aw dɛsɛra ka ne ka juru sara. An b'i ka juru sara. Ne ye proposition fana f'e ye, i ban ma. An b'i ka juru sara. I ye kuma min fɔ kɛ, ne bɛ sɔn i ta ma. A banna. N'i bɛ sɔn ne ta ma, ne mago b'o dɔrɔn de la. Mais ne bɛ fɛ k'a dɔn. Ne ye juru dɔ ye cɛ la, juru yɛrɛ kun tɛ. Est-ce que tu vois? Ne nana ka wari d'a ma, ne kun ma na sarali yɛrɛ kama, n y'a d'a ma de.
et puis nya dama eri kama est-ce que tu vois parce que eri kadine nya dama eri kama il furu saka ba ko ni furu no be fi ma so oh sinon juru tɛ o ni olu bɛɛ fɛ e o refuser fɛn bɛɛ i bɛ ka i tɛ ka diya ne bolo yɛrɛ ni ne y'a faamu ne cɛ ma taa wari ɲini e fɛ e de y'a d'a ma awɔ ne kama awɔ ne sɔnna i ka fɔli ma fangalataga bɔra la kɔ awo ni sɔnna ka fɔta ma a bɛ fangalataga bɔ la n y'a mɛn nka min kun ka di ne ye n bɛna laɲini dɔ k'i fɛ kɔni i bɛ sɔn kɔni i ka laɲini bɛɛ ma bɛɛ accepté n b'a ɲini fɛ ala jati kama i ka fara ne la ne bɛ n cɛ fɛ i tulo b'a la ni bi bɔra la n tɛ fɛ kuma min b'i da i k'a bila yan to yen donc wuli an ka taa ne bolo muguro n t'a dɔn kari don wuli an ka taa fanga la siɲɛ kelen ayi wuli an ka taa i de bɛ ka kuma bɛɛ f'i ye ka tila ka nin fɔ ne ɲɛna tuguni awɔ an ka taa fanga la yɔrɔ min ka di ye an ka taa yen yɔrɔ la ni polisiso fɛn fɛn ka di ye ni gendarmeso de ka di ye an ka taa e tɛ se ka cɛsi datugu i ye kuma fɛn fɛn fɔ i ye fɛn fɛn fɔ i ye kuma fɛn fɛn fɔ a bɛɛ périveau bɛ n ka téléphone kɔnɔna yan ne ma juru don e ma juru don ne la i y'a di ne ma di ni yɔrɔ yɔrɔ ka di ye an ka taa donc ça a filɛ complicité de don quoi e hakilila ko e kelen de bɛ se bolomana ko la wa a y'aw ta kɛ a tɔ tora ne ta ye ne na min kɛ n b'a dɔn aw bɛ to mɔgɔ kan ka fɔ ni mɔgɔ ye hali sini n'a ka di ye cogoya min na an k'a kɛ ten non tiɲɛ yɛrɛ la i ka fɛɛrɛ in a ɲɛna ko i wele baasi tɛ Maliki ni Musa de bɛ cucu la ne da la ko fo ni ne tɛ n furu sa ka furu olu ma ko bari ko ne ni e man kan u ko u ye wari ninnu di e ma k'u ma di dɔwɛrɛ la de k'olu y'a di ne ka ko nata de la ne bɛ wari ko in kɛra u kɔni bɛna a kanni na mɛ ne ma deli k'i ɲininka a sɔrɔla cogo min na n bɛ fɛ k'i ɲininka ko nana cogo min ma i y'a fɔ cogoya min na kɔsani de la ne yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ nugu ye wari di ko dɔ de kama ninnu fɛn fɛn filɛ nin e b'a dɔn ne ye fantan mun ye hɔrɔnya bɛ ne la wa ne bɛ si kɔngɔna fɛ ka tɛmɛ ka taa n jɔ mɔgɔ dɔ da la ko nin ja ne tile kelen ma deli n ka sɛgɛn dɛ Musa ni Maliki mun filɛ nin ne daga wuli teriw de don n t'an fara ne t'an fara u bɛ ne ka position bɛɛ dɔn mɛ ne ma miiri tile kelen ko Musa ni Maliki bɛna nin ko sugu ta ka ne sɛgɛn don dɔ la ne sera n ka bitigi da la o don Musa yɛrɛ kilenna yen wula fɛ Musa ye wari mugu bɔ a y'a di ne ma ko n terikɛ ninnu ye ne ko mun bɛ yen a ko a bila i kun n bɛ tila ka kuma i fɛ ne yɛrɛ y'a kɛ n ko teriya kow don Maliki nana ne sɔrɔ fo n fɛ yen o don a y'a sɔrɔ ɲɛ bilennen don a ko n'o sera ne ko a ko mun b'i la n ko Maliki e bɛ ne dɔn a y'i bolo don a kun ka girimanjan n ko n ko Maliki n ko nin ye jumɛn ye k'a bil'i kun ko n bɛ tila ka kuma i fɛ wa ninnu fila bɛɛ ta tɛmɛna ta ɲɛ kɔsani na ne barila k'a ye u bɛ ka na ne kama ko ne k'u ka juru sara ja juruko tɛ ja u bɛ de nɔfɛ ko bɛɛ filɛ nin ye dɛ ne kɔni y'a faamuya sisan parce que u yɛrɛ da u y'o de fɔ ne yɛrɛ ɲɛna nka ne fana bɛna mun kɛ
me n'o ɲɛf'i ɲɛna ne bɛna plan dɔ tarase u kama n'Ala sɔnna ma u tɛ bɔ o kɔnɔ wariko kuma kɔnɔ u bɛ bɔ a la Écoutez, e bɛna plan jumɛn de tarase? fɛɛrɛ dɔ bɛ ne kɔnɔ an ka taa so kɔnɔ n b'o ɲɛf'i ɲɛna awɔ Ala an t'a musonin kelen ka min dɔw kan o fɔ k'o minɛ o duman a bɛ nafolotigi kɔnɔ ko fantan ni muso man kan wa ni mɔgɔ min ye nafolo sɔrɔ o fana b'a nin da fantanw ka musonin kan e masa o ma aw fantanw ta tɔ bɛna kɛ diɲɛ kɔnɔna na tan cogoya ye wa ne m'a fɔ ko nafolotigi bɛ don mais nafolotigi kelen-kelen u de bɛ nin ko sugu kɛ nafolotigi ɲuman bɛ yen wa fantan fana ɲuman bɛ yen Ala ka bɛɛ sɔn muso ɲuman na